Come Jamaro, antagliene. Udah. Non. Belum mau ada tuangannya saya langsung jawab. Ah, vabbè. Jiwa gua ni kelima ji bare ni. Andi ta ke glaser. Kelima do no. Kelima do no. Ani ji fanya ni fanya ji Pagan. Ani kan ko. Dove mi si che Di konna ne guarda, la con il mio I'm sorry. Good man. La mingo no pa. Asia. Ni lam ni ta. No ni ga. Lo bon ke. Kan ko. Ai te fan le. Ji conserve na. Ndora. Oh. Ai ieri shu. Mais siamo come una ieri shu la. Sa di ba ne. Gasi mi ta ba. Ni te mi siamo ta. Ah, lo avessi ragazzi no. Ah, ok, va. Ini nak kala na. Oh, amenta. Ini nak kala. Sì, sai, si ha tomato bol coro. Ayang Bol no. Voilà, jamais. Não tem completa. Mana man ni uwe. Mais ça me cala juste avec na. Ni lera. Ni ji. Zero. Hey, kena? Sawa? Yoro ne, kita kena ni. Ni interior. Sawa. Oh, ya na continue ga sare. Ah, ça va. Terima kasih. Alhamdulillah. Zero na. Kena? Iwan kau nak ada, iwan no. Zara gara tuwi. Gara tuwi. Jadi ya gara tuwi. Ini muntabi muna. Allah. Aku kamu orang minum sendiri lah. Aku mana ambil lele. Ngaji itu aku semua lu sedang ni nak tengah fen asal lah entreprise ni mah. Donc iba do ni mana ni kena masuk. Azai mau ke saya, tapi nak biar kili aban ni jasa. Itu mungkin fake kili aku mula. Ni nak biar mungkin fake ni kerja itu. Wah, ini jarabiri itu. Bebe, ada minyak nak ya? Ya, itu ada yang mau Allah sah. Anak. Nama tak? Am clair de passer. Ini jangan aku continue. Yo, c'est bon, vas-y. Am clair de passer. Boleh ni sah, boleh ni nama beno. Itu tak saya. Ini apa ni? Ini mereka sedang menunggu. Ay am clair de passer. Kare pasewa. Mana dah lebih gefek. Mereka farme ni di sini segala. Iya na tala. Barang macam. C'est pas grave. Ni itu yang plan na sa. Jadi am tak apa. No. Masuk saya. Am tak apa na tu tak boleh. Wala, am tak apa. Saya fikir balik farfatan tu. Iya aja. No. Boleh malik sah. Boleh malik ana. Mana nak nansan ni? Anak. Emang kerja. Ni aku. Kerja ya sini. Nawa. Sebenarnya continue kan nan. Tapi mun nak urut ah. Mati na tak kena mau. Jadi tak fui familiar. Apa sih nak ada lagi? Agak dulu. Oh iya nak diri kamu. Ini tak fui familiar. Macam mana kalau orang ada? Nanti bicara kalau ada. Bilang ada dalam. Kamu na? L'autre jour il pourra sourire à Aïma, mais suis ça. Où est le monde où je suis au fond? Voilà, on a bien. Kira benzima ndani kwa. Sio nema bisi ngali bia. Ni eta kunyo, ko fite muso fe. Etiri ni blanda fiena de ba dungu kasa. Buga mbla min te fe ka. Ora ni ni wa so re de tusuche. Ke tusuche mna. Muso kun tiri be fangele fe. Iri ko ni makuna ka jey muso fin jera fe. Aku tu afi ngako kololo. Ne bugodi fi. Etiri ga muso zeri. Ali muso koro. Bi manga tuko. Mais elle s'est gagnée tout le clavier ni on est de la qualité et puis mettre à fond pas peine de suivre à série. Encore.
mais baro ha ko me rom sabe danga mina sai ski ba don kara ni ma je masu ko foni nyana quoi c'est tout ana grand solution mala chugo mi doro apana quoi o ko sai ka to ni de yere la mi sai ba ko ne bi ko ka yara le won ne bo kemu alni ma je masu ko le mo sai sabe muna fi de da be no fe da fa ki no mo fe la kara masu ni e masu ni me ni fe aja ni te ne fe ko be na ni masu ni ke complot la wala sai ka saka kafe suno fuite jebe kile ata ribi yere ntafe yore jo fubare ya ni fina ni nana kani muso di mari ni muso itari fo tsaka do ni maso che jan ma kulula iga jan do ni gala atsaka chen tan kwa no ko ni falla no igrita chen sa ko mi demsen de do farlanga ko ngade me bulje ni nga kafe de do maro mi digela we kele ari ni jamali bana ngati zedu wa chani pe e ba yine tane shemuna ne be de me jonde me wole baro fana kadi yana ka to ayere mata ka to sugasi ni tritesi konna na ti do konna na do na ko lo che jabari ne fana girna pour que absa ni misaka la kati ko kere ka tay musu ha ne ra na da ko men yala yoro do ko filla ko saka san ke ay be me nya do ko be ne de na kuma fere de ngati ni maro ya do ko de ngana do ni sure no yoro ha atuma mena min yebi na isa jamia ame bon ko dido en fili fili yoro la abi nyoko ya be fere ko sebe wati ngati so son dro ke je mi dara la re no ai ibi yere ke ta Serie awula amtu chele abula ni o jaja ni be plantara sini ni e wala ne ma ja ko même si ni ke la san duru ko sa le créer de to Serie al temi je nan aha ini punya bosa. Saya nggak ada. Nggak rasa kiri posian. Kamu mana? Cek makan dulu deh. Ya lima mau. Kau jadi apa? Asal kenal saya nak ini. Nah tu masa. Dah kau jadi. Berapa? Ini kan nare. Tak awal ini. Iya. Lia. Abi sabe? Okay, ana kan ni kesa. Ini ni definitif tu ni bulu. Kan ni donon. Asa secrétaire mi pe contrôle era ga ko gara. E woni me sabe da wa be. Apa ni? Ni la dron ha. Ni chama. Apa salah? Era mau beli nyawa nani lah. Kita kan, wala kita kan ni nyawa nani. Ni nyawa nani apa? Apa nani ya? Nega, mimi bulu Djanfa. Ni nyawa nani pula so ngene bulu deh. Apa kata tu? Hah? Ini jodoh ni juga kena kena. Ni ya tila faro. Ini kena dah. Itu jodoh ini mana minta muta pun juga sih ini. Ini dia nyonya selalu. Aire, kami nyonya selalu. Ini dia sanila, ni anda nama sanila. Kami sama tu. Ibu tak buku sanduru kalau ni mau kuban kliplan na. Hah? Kara. Sanduru kalau. Kuban kliplan na tu.
miri sanduru ina ka ne labila Mazulu attends ça et bien là et al kuno mo bone fe ko ga miri donc c'est ça lene do quoi ne wo egi miri kuma jume foni yana mais ki ma ko ga réfléchir autant ne te la miri la ba ne la miri la dia miri kilen bamali ay miri kilen bamali te tra ne fe ya ça comme temps comme tu une semaine de la ça ah ni ko ba dans le jam miri la ba c'est bon ni ba ni mana tara ne ba ne joli Mungkin oke, ini masa, nama sa, masuk, nama sa mana tu batang tu ama, itulah re. Itu kuru rekomenda lah, kuru bicara ni masa ni mumani nak orang pun nyaman, nyaman, kuru macam awalnya, apa nasa, semua sambil ini udah kenyang apa, imagine sandu uma iran la ket sega sigin nyona non ni tege blessa ni erreur sa dusure kun nan ni ba ima mais je sais que on a wara tege blessa nyo famille ah mais ça mare bi asuru ni go to gene ba ni nya ba le ga dam e wa soro du ma wa na da bozi e si dele ni ba para ah ok o para ajara ni se aji sen ni Manusian kan. Ini barang lain negara siapa lah mana? Iya. Hah? Aha. Betul no. Ay mafu. Mafu. Tahu. Jepara ni jarang ni. Mudah sudah cala kantu. Oh kanu kau tesa, ambil oh kanu teh. Akan ni kifru. Seorang kaya ni, ero. Akan ni kifru. Itu kan dia olah. Iya lain gua kemana phone ya lah. Masa? Ya. Waktu sampai, nu waktu dah di mimpi kan. Benar ni Rabbi kau masih bilang. Zero. Ah? Ana. Akira tu. No, dia begitu kono. Phone ni Rabbi mana. No, foi. Maka ada maka. Zero kamu ni Mana ya ide? Yes. Nah, foi. Ada wala je. Aku maka phone mah bebe sah. Untuk keselan bulu. Aha, ngana ilma. Non tak tak barar ram. Tahu, nanga minum tak. Okay, problem tala. Aku ni ada kita. Nega klien dengan tal logo sana fin. Ya pas susi. Nama klien ada barar la tidak. Problem ku tala. Wah, ya gitu ya lah. Kami wah absing nyawa. Aide, jangan jauh sih ngope. Absing nyawa. Ni signava, io l'ho fatto di colleghe, ma che si vede. Ok, problem tala. Mata, mas ne be benga tene. Ya ma, vas-y. Ok, problem tala. Ama ke ki? Yana fin menela. Serie. Rawa kalamu. ni yana fin mila Yana fin menela. Imo mo kele no gani ga numero yere bla list no arsa Oh, o be ko mi dusi ga barade o. ni wuti Era won mala ko robi no do fana pardonner ma no ne. Oui. kasro ne de kuma nga yafa yoro Ya le. yoro kuma ko la wuli man Ye, ansera so ni mena. Ye mi jendo bi fiante gena. C'est vrai. wallahi kala e fu arbari foi de kuila Era baro ni karo ni fila mo tega mo baro ni no. Aka bla na ira na mero. Tu sna veri. e wallahi Tani zedu ap me fa kan soro le. E no, mi zedu ha me ga bo tirula sans. muna Zedu nega muso ka bo. e de kuma fo zairu ke tini febile Oh, no, fa ko kali nega bo nyama fa. Wallahi la fara lo ga gra complet. Son ni mi ni soro. Mo so ta ka logo be. iwari tite zairu la Wa dem ta ka logo be re jin. Dem so no lo ta tasma bla logo la. Ta ko ba ni. Ah, baby. e ya den doi o ko to Tu yin follow ben. Am fin follow be din do ko kuma fo iti. aire E ki o ki pe ta na ko tu yin follow ben. Ube. ni ko ki sigi ni kori donc ko fen fe kumbe no ibe yin olu bere ko Baby.
i ka nin to tantɔ bɛ n bɛna ordre bila n ka diɲɛlatigɛ la i bɛna ye o tɛ problème ye i kɔni k'a dɔn ne bɛ keleya ne bɛ keleya dɛ n tɛla ne t'e dɔn a san 5 halisa i b'a fɔ ne ɲɛna k'e bɛ keleya donc an kana bali kana dɔw sigilen sɔrɔ yan nka i tɛna mɔgɔ si sɔrɔ a sɛbɛ la i tɛna mɔgɔ si sɔrɔ plan jumɛn ayi fila foyi tɛ n b'a dɔn i bɛ fɛ k'a fɔ k'e bɛ taa sɔn nin yɔrɔ n bɛ n'o yɛrɛ de f'i ɲɛna n'a dɔn n b'a dɔn i bɛ dimi o i sanama tɛ mɛn yan yɛrɛ sa n bɛna sini sufɛ n'o de ka di n'a ka di n bɛ se ka na depuis wula fɛ n bɛ taa so sufɛ bon sini ne bɛ sɔn ka retard ta baarakɛyɔrɔ la dɔɔni parce que boulot dɔ bɛ n bolo quoi i ma n bɛ sɔn ka tila fo 19 heures kuma d'accord o 20 heures kuma i bɛ n sɔrɔ so yan n'i bɛ segin dɔrɔn i bɛ signer ni bɛ yɔrɔ min i bɛ tɛmɛ k'an ta o la o ka nɔgɔn sɛgɛn y a pas de souci problème foyi t'a la ok baby an b'a kɛ ten tɔ bye vas-y ne papisi de mankan ye tile ka dire a bɛ mankan ci fan bɛɛ fɛ cɛ wele tɔ allo ouais bro voilà n ka cɛ bɛ so il faut que ka passer quoi plan dɔ bɛ ouais i bɛ n sɔrɔ y a pas de souci problème t'a la sɔɔni dɔrɔn Nanti sunɔgɔ wa? K'a bɛ min? K'a foyi tɛ cɛ. Baasi la kɔni. Ne yɛrɛ nana sisan ko n bɛ taa ji bɔn n ko n b'i kɔnɔ i ka na fɔlɔ. N yɛrɛ tɛmɛna. Ok kɔni baasi. Baasi foyi tɛ e yɛrɛ ko bɛ cogo di? Ne yɛrɛ taara lɔgɔ ko de la dɛ. Lɔgɔ sa depuis o don ne ye wotorontigi bila ka taa n'a ye. Ja wotorontigi filila yɔrɔ la ale taara di n ka client dɔ de ma. N taara yen nɔ de ka t'o ko la. A ɲɛnabɔra kɔni. A ɲɛnabɔra. Ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka bɔ yen nɔ. An ka cɛ mais halisa n bɛ ko in de la e tun bɛ ka mun ko de kɛ tantɔ n ka cɛ? Ko jumɛn? I ye min kɛ kɛ? N ma sɔn ka ko hali bi yan. Ne y'a kɛ ne ka dɔn kuma na. Ayi parce que n sɔnna dɛ mais n tɛ ka da i la kosɛbɛ quoi i bɛ ka. Da ne la dɔrɔn ou bien ma sɔn ka ko dɔ de kɛ min man ɲi. Non bon a ma foyi kɛ a seginna nɔ la n ka cɛ. Bon da ne la dɔrɔn foyi. Kuma se ɲɔgɔn ma foyi an y'a kɛ kuma de dɔrɔn ne yɛrɛ tun ma sɔn mais an y'a kɛ kuma de dɔrɔn n ko bon n'o de don n b'a dɛmɛ sinon foyi. Ok y a pas de souci problème t'a la comme sunɔgɔ bɛ n la depuis fɛn bɔra n donna sisan de mais donc du coup n yɛrɛ tun ye hakilina dɔw sɔrɔ est ce que ouais donc du coup tiɲɛ yɛrɛ la a tun ka di n ye i ka se ka nafaba sɔrɔ i ka lɔgɔ feere in na ne k'a ye parce que bi bi in na wari min yɛrɛ bɛ bɔ la baara la c'est pas petit donc n ko n bɛna chèque dɔ d'i ma tiɲɛ la i ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogoya min na i y'a faamuya donc o fana tun b'i wele kun na. non o bɛ diya n yɛrɛ parce que samiya setɔ yen na an ka mobili ninnu bɛ foncer kungo kɔnɔna na tuma bɛɛ an ka lɔgɔ lasɔrɔli ye baaraba de ye degunba de b'a la an kan quoi i y'a faamu wa bon tiɲɛ yɛrɛ la a degun ka bon o bɛna diya n yɛrɛ yɛrɛ pour que n ka se ka n ka mobili o dun k'a pɔn kari la baaramisɛnnin camanba de kan ka k'a la. non problème foyi t'a la an b'o arranger. e m'a ye depuis ne ka sena jumɛn ni lɔgɔ nana n ma se ka kura ɲɛnama sɔrɔ fɔlɔ. Je vois problème t'a la. Il n'y a pas de souci. I tila ka na chèque minɛ a ma. problème foyi t'a la. ou bien n b'a di gardien ma a b'a d'i ma. problème foyi t'a la. hali sini la i tɛmɛtɔ b'a minɛ a la da la dɔn. problème foyi t'a la. donc n b'i wele k'a f'i ye. ne ko i ka secrétaire ɲɛ k'o cogo di.
Ya fo mam ta yana ngi kamale bay wallahi ay de ne ko bay de ame bi ni nga so ta la wala pusili no yere ina ay boron ni super adise bazar kono ina ay boron ni yendoro la akun aku ketun problème tala mara numéro ci ba aha oui ba ujare mais clair mo ko tere tam sa passé ci jofuri clair mo ko tere e won maro ne kam so ko te abi ko ni awa ja warba ko so bit na facebook bela anta ami me parce que fantan pour que ka saka ke mo so fe figi aklisigi iga kalu chama ga ni san chama ga jete mineke oh so no ni itari bala dolati ni ga na ma do ngala mala no ke no na nga secrétaire mo wani na ma do mo wani ma do dale de dale mo wani ma do sige mo wani na ma do ok yo kan numéro ci mo pour ntala na ay wani ma ci ma ala sona ma nyai wana wala ni chuchu ni kwa fachi do titre he ya ba do wala kala ce yakli to masunare wala foi dala ngi di ngono wala sai ka siga la ni no ko no abi ni ol be ko ngate o be ni na be ko y a pas de souci bro c'est sinon bari bene la ngate mo ko tena d'accord y a pas de souci vas-y même no ngolo problème foi dala donc ina na chuna ka passer ka faire une gardien na no problème foi dala ok quand même ate merci je ne vais donner son voilà c'est le encore ora geli lo changara tega soro lo ko era di gelalenu samia sido na nuwa le ka bon lo ko charger madama do ko ni abge ko ngode kala era ga dinini ale wele ale ko ale bena fo gati jme nanga fenga nye ano gara nalife Antli. Somoko. Korbasi. Raswiti. Et me famero et de rodoni. Ay bon, mi bureau la. Mi barak mo chando. Ewa. Auto barakala naga ko kacha. Korbasi la. Raswiti. Natan sigue. Sigorowe. Isi. Ewa, nyanga sigiro ere. Isi. Amika sira logo nunga na. Ai, atisoko. Ngwan baten now. Nda kala de kunyere. Awon. Raswiti. Alhamdulillah. Depuis do an ñoy na sanro la. Ko bien ma sega kuma ga fere. Na wo karamo era di kuma infonena. Yumile aw. Ta bashi tala. Na kon den daga wuli tire karamo goy. Ay dum sena bege ñu fe. Way don foy. Garsige yalla de tay. Ala kono gulu garsige lu woni fen soro. Alhamdulillah an rete shoni gaman debrouiller. Len lo fere yorom na ni ne tadi. Kan ko sebe. Wa kana bin no. Ata kala bo kon taba woni magan debrouiller na wara bara la ngunu te. Awo kon. Ni bara min do di nya shuma. Aka cha ala fe bi na fasoro la ko. Awo. Ko basila gon. Ay baswiti. Comme do na nya fi na jugum. Ya ko jarani ko jugu. Nana nyinda masaka sunogo. Ntora meri layla. Na so ga fugo amenyo fe ka koroli. Akadni tiere la anga nyugondo nga soro ki furu bari ma bi ma do furu ka soro tati gido no dun kera amna ke ngobadi bari domina ni na don na soro furu se la ka ba abi jagwa furu nga bori nte fe uga ke me fa anga nyugondo anga ke tiri ami na me nyugondo nyugonda mela tiri ami na me kutu nyugondala tiri ami na te boni nyugon ginwe tiri ami na me nyugon toro ko toro bari kanu kacha kanu suga kacha
an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ fɛn t'an cɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ka bonya tiɲɛ bogotigiya ni kamaleya bonya de don n tɛ fɛ tigɛna foyi ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛn kelen min b'i tɔɔrɔ teriya kɔnɔna na n'i kalan k'i dɔn k'i bɛna kɛ n denw ba ye i kan kalan k'i dɔn k'i bɛna kɛ n denw fa ye ɲɛnamaya la an ka kow kɛ ni ɲɔgɔn ye an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn hakilina ɲini k'a dɔn an si kana si minɛ kuma dɔ ma ka sɔrɔ a ma bɔ a tigi da an kana ɲɔgɔn jalaki ka sɔrɔ kɛtaw ma kɛ a ka di i k'an faamu i ni n ka fantanya fɛn tɛ n bolo bari n'i dogo i kanubaga la o laban ye tigɛna ye ni dun y'a mɛn fɛli sigila ye danaya de ne bɛ nin baara in de kɛ n bɛ waso ni nin de ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ baara wɛrɛw kɛ o bɛ waso n'o de ye ni bɛɛ wasola n'i ka baara ye jamana kɔnɔna na jamana bɛ ja sigi bɛ ja ne ye lɔgɔ feerela dɔrɔn de ne bɛ kɛn fɛ o kan an ka kɛ teri ye walima n'i tɛ kɛn fɛ i ka sira di yan bari mɔgɔ si kana i tulonkɛ mɔgɔ si dusukun na ka sɔrɔ i t'a tigi fɛ n bɛ tiɲɛ de fɛ n'a mɔna tiɲɛ min na n bangebagaw ye tiɲɛ min sira don n kɔrɔ. Zɛri ne hakili la i bɔra ka kuma minnu fɔ ne n yɛrɛ kuma sigili ni kuma modèle ninnu ye parce que depuis n kɛra mɔgɔ ye ko n ye mɔgɔ ko dɔn mɔgɔ ma deli ka nin kuma modèle ninnu fɔ n ye quoi i ka kuma fɔta ninnu kɔni a bonyana n hakili ma kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni n ka faamuyataw sɔrɔ a kɔnɔ komi n ye n ka kow kɛcogo faamaya a kɔnɔ cogo min na fɛnɛ tiɲɛ na ko bɛ yɔrɔ min na an b'an sigi k'a tɔ de lajɛ sisan ne kɔni tɛna ban n'i ka kuma na a ka di a ka kɛ cogo min na an b'a to ten. Baasi t'a la n'i ye hadamaden bila a ka miiri kuma la ka hadamaden bila a ka tasi kuma la ka hadamaden n'a hakili bila ɲɔgɔn na i bɔra miiri kɔnɔna de la a ka kan i ka nisɔndiya sɔrɔ bari Alahu Taala ma baara fu kɛ a ye cɛ da ka muso da an bɛɛ de ye kelen garisɛgɛ ye fɛn de a tɛ jɔ a tɛ basigi i b'a fɔ limaniya bɛ cogo min ni si tɛ basigi tuma dɔw la garisɛgɛ i bɛ sɔn Ala bolo f'a b'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen k'a bɛ a ɲɛ bɛ kelen dɔrɔn de la nka tuma dɔw la gɛrɛntɛ bɛ na f'a bɛ k'e kɔnɔ k'a fɔ ko a ka tɔɔrɔ bɛ ka boli dɔrɔn de kan limaniya fɛnɛ bɛ ten tuma dɔw la hadamaden ka limaniya bɛ jigi f'a bɛ k'i kɔnɔ k'i ka sa sisan mɛ tuma dɔw la a bɛ fɛgɛya f'i b'a fɔ ko est-ce que Ala yɛrɛ bɛ yen n bɛ fɛ an ka diyaɲɛw ka bɛn wagati kelen ma an dusukun ka kanu ka bɛn wagati kelen ma an ka kɛ ɲɔgɔn teri ye filanikafoya teriya tɛ ni ye min kɛ n'a ma ɲɛ i k'an bilasira a la i ka fara an kan k'an dɛmɛ baasi t'a la n'i ko k'i sɔnna o diyara n ye kojugu awɔ n y'a mɛn komi n yɛrɛ n pereselen don dɔɔnin baasi t'a la n'Ala sɔnna a ma i tɛ dɔn k'i bilasira a kɛ dɔɔnin dɛ awɔ ok voilà lɔgɔ buruburu ninnu furan ka b'i ka fini na yɔrɔ ɲɛnamaya kɔni filɛ nin ye faamuya de don n'i ye ko dɔn ka ban a ka ca Ala fɛ n'i ka kɛtaw dɔn i bɛ faamuyali sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ kojugu i fa ni ba bɛ balo la awɔ ne fa bɛ n ba bɛ alhamdulillah i kan ka Ala fo k'Ala barika da minɛ ni Alahu Taala i bɛ si hakɛ min na i bangebagaw bɛɛ o ye Ala tanuba de ye e ni cɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ yan bon o ko dabilala a dabilara munna y'a dabila oh là là an ye terikɛ min ka yɔrɔ f'i ye an filɛ nin ale ka yɔrɔ a dayɛlɛ an bɛ pase ka fila f'a yɛrɛ an sɔrɔ ka taa sisan salaire bɛ na nin kabako ne yɛrɛ sanfɛ an fila Tara. jinɛ o tɛ jinɛ bɛ ka ne su da Ayi ne tɛ kɛ su. o y'a to tobi jami ano yɔrɔ ni k'i ma nin ye jɔn ye Ayi o tuma bɔgɔ bɛrɛ de bɛ ɲɛ la sisan. Ayi ne yɛrɛ dabali banna.
mun ye dabali ban ayi ko kɛra na kabako ko de sa donc ni segna ɲɔgɔn ma tuguni depuis Allah yi diɲɛ da mɔgɔ ɲuman tɛ kɛ mɔgɔ jugu ye wa mɔgɔ jugu tɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye hadamaden bɛɛ ŋaniya bɛ to i yɛrɛ de kɔnɔ ŋaniya ko ma kɛ jugu ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma wallahi a bɛ segin yɛrɛ o bɛ kari a yɛrɛ de kɔnɔ kɔlɔn jugu tun bɛ kari e bolo ko nin ko in bɛna to tantɔ de n'i kun y'i ɲininka sa i b'a fɔ ko nin ye ne ni karako yɛrɛ nin y'a bannen de nka Ala tɛ sunɔgɔ dɛ ne ye min fɔ jɛnɛ ne yɛrɛ b'a dɔn ko ne y'a sɔrɔ ni ne mami ta ni ne ye n kɔnɔ biri e ye de teriya la est-ce que teriya ko kuma fɔra yan an tɛ teriya ko kuma la an bɛ cɛ ko kuma de la yan e m'a mɛn ko cɛ ne de k'i ma ko ne t'a la jɛnɛ b'a la e ko k'e t'a la e de y'a daminɛ wa e de b'a laban o tuma sa fo n'i y'a siri ka juru k'a la k'a sama i nɔfɛ a tɛ se siri la ale de tugura ne kɔ ne m'a wele o ok ne de kun tuguri kɔ wa ne de bɔr'i kɔ a ka ɲi tantɔ n tɛ fɛ k'i ye nɔfɛ yɔrɔ ni kankari bɛ ye jɛnɛ i ye nin caman fɔ ka tɛmɛ mais i bɛ ka yala yala nɔfɛ mun na qui ce soit la dernière fois i ka yala ne nɔfɛ i tulo bɛ na ne tɛ yala i nɔfɛ koyi ne tɛ yala e nɔfɛ bi ne tɛ yala e nɔfɛ sini nka a t'e la dɛ nin sunkuruba min tugura e nɔfɛ tuguni a bɛ nin de la donc tɛ se ka da la k'e bɛ sɔn ka tugu kara ko tuguni walayi kana nin a bɛ ka kɛlɛ de kana kɛlɛ kɛ nin fɛ dɛ jamɔgɔninfin bɛ taa nin awɔ o bɛɛ kɛ e ka to yan nɔ n'an ka taa feere to ne b'i to yen nɔ wallahi b'i to yen bi dun b'a to e de bonya kama dɛ e bɛ ka kuma minnu fɔ de e manamana kuma de ne man ka ci fɔ e de ka ci fɔ ne ɲɛna o manamana kuma ɲɔgɔn fila ka na fɔ ne ɲɛna e tulo bɛ n ka kuma la jinɛ ayi an sera fo yan kasa tɛmɛna kɔnɔ wɔɔrɔ kan n'o kasa tɛmɛna kɔnɔ wɔɔrɔ kan i ye ne nɛnɛ o min fɔ Tiene Corea tiene bébé mamita ala mamita ay ngabla ta mamta mamta kana na mola sa ala ni bila bay sa mamta ko an fami bala ke fu sama ka bala ni sa ibi la mola an nan terge feno borula eche ata c'est pas grave ta ba ama bane ni ata